awi fawsi giro la abunu be kan laje maliko no maliko kan haw bela jarale ni nyatuma ayo bismillah bi maliko na funika do ko franchi ko na funi o keneka funi damnela anga jamana yema general d'armée Assimi Goïta halebe sina bollani wakati na ka ikunda Russie jamana kan sina bolli mi yere konimbe na ke ka amine juin kalo klimuga ani killani obidam de chini sibiri kata bla fo juin kalo klimuga ani woro natala samba fla ani muga ani duru sina bolli mi kunte dore wala sa ka segata atonyon ke koni ko bonyon yani o ye Vladimir Poutine Russie jamana yema o sega siga kuma ke jamana fla ni nyon che Mali Russie bolo ni nyoma ani bara bunu bolo dalen do ni ñonche o takachuko ñuma olu la chuko yamira anga jamana ministri nyama general de division Abdoulaye Maïga hale koni wulika joke kunungo kataka anga jamana faba zone aéroportière yi oye aéroport international de Bamako yi kataka olu koni olu nyema da kada ka wakati la bandu non konna anga jamana sefa war milliard wolofla o bonya ko de koni do aéroport yere koni minen kro koni ol natili olu la munu yere koni métallique dernière technologie o yere koni na wa o make a bani a yirala ka fo kunungo akasi na boli kene ka mi kera kunungo alamsa juin kalo klita ani kononton o kele ka do ka fo ni installation kro nonu koni kolobo karli bayre o koni nyi o ko fe hayirala ka fo kene ka ko fe mi anga jamana nyama o koni ko yesha kura koni be ulani abifuma ko vision anga jamana aéroport yere koni bayele malila ka ta technologie kro olu koni fanfe kada ka ayirala ka fo ko fe mi parcelle de débarquement kura do fene koni kera mi yere koni bi terminal 2 katabla arrivé be du terminal 1 ko lu fana koni kolo kala nyona hotena ke a bani femi siège de la société aéroport du Malini abifuma ko ADM o koni bu déplacer akabo amdalay kana femi senu ola selenge bla kata bla sana ani jene ni zone saba holude koni sugantira mina hayirala ka foko aménagement baro koni bena ke kuraye hectare batan keme fla binani bonyanko kan mi yere koni réalisation koni binata ijo fo pisti keme bisaba ani duru kilometri bonyanko la minu yere koni bina labara femi sene kota fanfela ofe wari mi mina do ala huka sabibeta ijo fo sefa wari miliari binani ani wolonvla ani murumuru nani bonyanko de ma mi yere koni na sefa wari miliari bisaba o koni talindo an femi banka west africaine du développement ni abifuma ko BOAD o koni yere ofe ni bara yere koni lancement ba koni ta ko flala bara o kera kunungo alamsa juin kalo kleta ani kononton mi yere kera hanga jamana faba hotel do koni konona la mi keneka hanga jamana ministri nyema general de division Abdoulaye Maïga ale tumeno mina aye ayira kafo ko hanga jamana yi ajete mina kafo sene ko ta fanfela fe anka nyeta babe ula kosobe ko ode kama hanga jamana koni mina inyashin kosobe o femi o bina kuma mi yere la projet ro siglo sinka bifoma ko malikura nyeta sira ka besa bafla ani bioro ani sabama mi yere ko nani projet nonu koni nunduru ne wala sa ubesega sinsin kanya kabeni 2063 ye mi mina bensa bafla ani bioro ni sabanatama ala kan shijo kuma ko jamana ministre de la défense et des anciens combattants ni oye colonel Sadio Kamara ale koni mbora ka kuna fonia dike mi kara ka sangani conseil des ministres temeni arabado kuna fonia mkonnala aye ayira ka foko anga jamana fintikila ka koni ka bina kunka ko femie ko unité spéciale dobena keremi na bena foma ko unité spéciale antiterroriste wala sa ka seka feminye bamakachi wale tikilama olu keleli koni ka o baraw koni sinsin kosobe chogoya mina la yini koni kera conseil des ministres kene ka mi yere konna irala ka fabena sigisi ka dona na taw konna la Nina samba fla ani mugani duru anga jamana yema general d'armée Assimi Goïta hale koni o santa ko décréter ko di se koni donc ko tigla mawyere koni ma mi okumu korona la abe fo femi ma ko fest espace faso sifinsoni oye femi kalo kafo anga jamana ministri mi yashino se koni donc bina kuma mamu dafe ale koni ka bara sigle oye mi yere koni te do were kasega shifina ka fana sendo se koni donc la ani munu be akonna la kaseka uju koroma dondo kosobe wala sa se koni donc fana be se ka nyata ka soro chuko ya mina ninga to da ko espace faso sifinko oluka sigi ba koni ni abfuma ko assemblée générale o koni kera kunu ko mi yere
kɛnɛ kan a ka nɔnabila ni o ye Seko ni dɔnko minisiri ka nɔnabila Amadou Jabate ale kun bɛ kɛnɛ kan. San 2025 o kɔni sugantira an ka jamana ɲɛmaa Général d'Armée Assimi Goïta fɛ ka a di Seko ni dɔnko tigilamaw yɛrɛ kɔni ma min okumu kɔnɔna la an ka jamana Seko ni dɔnko tigilamaw yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ wililen do ka jɔ kosɛbɛ. O de okumu kɔnɔna la kunungo alamusa juin kalo tile 19 o de kama kunungo juin kalo tile 19 o de kɛla Espace Faso Sifinso olu ka conférence tako sabanan ye min kɛra Université de Kurukan Fuka kɔnɔna la ni o ye faculté de droit public ye min yɛrɛ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka Seko ni dɔnko bina k'u ka sifinnakaw fana u sinsin ani u ka ɲɛtaga siraw fana kɔni sabati cogoya min na kɛnɛ min ka an ka jamana Seko ni dɔnko minisiri Mamou Dafe ale ka nɔnabila Amadou Jabate tun bɛ kɛnɛ kan. An ka jamana minisiri min ɲɛsin do kɛnɛya ko mani o ye ministre de la santé et du développement social colonel Asaba Diallo Touré ale kɔni ye lancement ba dɔ kɛ ka sanga ni arabadon tɛmɛnen ye min lancement yɛrɛ kɔni kɛra samayakaw fɛ yen nɔ Mande commune kɔnɔna la projet min yɛrɛ tɔgɔ kɔni ye ko Résilience Azithromycin for Children ni a bɛ fɔ o yɛrɛ kɔni ma ko RIACHI ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye projet ba min sigilen no sen kan walasa ka se ka denmisɛnninakaw kɛrɛnkɛrɛnnen la denmisɛnnin fitininw tanga ka bɔ azithromycin o bana o ma ka da kan a jateminɛla ka fɔ fɛn min ye san 2022 kɔnɔna la a bɛ taa denmisɛnninaka ma miliyɔn 4 na minnu yɛrɛ kɔni tanyana ka sabu kɛ ni bana kuntan ye bana min yɛrɛ kɔni kun bɛ se ka tanga ka u kisi ka bɔ a ma wa ni ye ala o denmisɛnninaka ma miliyɔn 4 min kɔni tanyana Afrique subsaharienne fana na ko a fanba bɛɛ lajɛlen bɔra yen nɔ de o kama lancement in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka o bana in ka o tanga an ka jamana kɔnɔna la ani ka denmisɛnninakaw kisi. Min ye ONG ye ni o ye organisation non gouvernementale ye olu ka forum ba kɔni kɛnɛ sigira ka sanga ni kunungo alamusa ye Centre international de conférence de Bamako kɔnɔna la ni o ye CICB ye min yɛrɛ kɛnɛ kun ɲɛmaya minɛlen do an ka jamana ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle madame Oumou Salsek yɛrɛ kɔni fɛ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye ONG ni o ye organisation non gouvernementale ye olu jɔda bɛ se ka kɛ jumɛn ye fɛn min ye baarakɛbaliya ni o ye chômage ye o kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna la ka da ka o fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baara kura dayɛlɛ ani baaradi la fɛn min ye jeune diplômé sans emploi olu ma. Ani avion présidentiel ko kiri ye min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana sariyatigiw bolo a bɛ wagati bɔ o de okumu kɔnɔna la Madani Touré ni ale fana kun ye ni waleya in yɛrɛ fana seereba dɔ kɔni ye ale a ka seereyaw di kunungo an ka jamana sariyatigiw ma minnu ka baara bɛnnen do ni koɲɛ ɲɛnabɔli o ma ka sanga ni seere Madani Touré a ka ɲɛfɔli ye a ye a yira k'a fɔ ko ale ka baara kɛra min ye fɛn min ye avion présidentiel ko in na fo ka taga se kɛlɛkɛminɛ minnu sanni ko kuma fɔla ani fo ka taga se équipement militaire minnu fɛnɛ ko fɔra fo ka taa se tenitigilakaw ka fini minnu sanni ko kuma fɔla ko ma kɛ dɔwɛrɛ ye ale kɔni ye email de kɔni sɔrɔ ka bɔ conseiller Marc Gafa Joli yɛrɛ kɔni yɔrɔ min na ale seginna ka email ci fɛn min ye ministre kɔrɔ Mustafa Ben Barka o kɔni ma walasa a ka se ka a vérifier ni o ye traitement ye ka sɔrɔ ka a ci ministre yɛrɛ ma ni o ye ministre Fili madame Boire Fili Sisoko yɛrɛ kɔni walasa o ka se ka a ka décision o yɛrɛ ta ko in na ko o kɔfɛ ale ma foyi kɛ tuguni ni waleya ninnu o kɔnɔna la nka ka sanga ni kiiri tigilama n'o ye sariyatigiw ka ɲɛfɔli dɔw ye a yira k'a fɔ ko majɛ dɔw bɛ a ka kuma kɔnɔna la hali bi sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na a ka se ka yelen da ko kan. A y'a fɔ ko tare ka sababuya kɛ Jawando service ale nalen do ni projet kura ye projet min n'a bɛ wele ko Dukadi ye projet ye min ni a bɛna kɛ tikɛnakaw olu fɛ yen nɔ banque bɛna a financement ni ka o kɛ i bɛ 20% dɔrɔn de sara awɔ 20% banque yɛrɛ b'a tɔ bɛɛ lajɛlen sara ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i ka yɛlɛma i ka so kɔnɔ so ninnu bɛna kɛ 2 chambre salon de ni o ye F3 ye k'a da kulo kan fɛnɛ ka fɔ ko tɔgɔsɛbɛn olu daminɛna ka ban a bɛna taa kuncɛ juin kalo tile 30 san 2025 a y'aw jija dɛ fɛn min ye Jawando service ka nin projet kura ye ni o ye Dukadi n'a bɛna kɛ tikɛnakaw fɛ a kana fɔ aw kɔ cogo si la o t'a bannen dɛ Jawando service a bɛ so jɔ ka tila tuguni terrain t'i bolo a bɛ terrain feere i ma Jawando service nana tungarankew u lafiyali kama k'a da kulo kan ka fɔ ko Jawando service a ka nin projet kura in a dabɔlen do tungarankew olu kama n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa a ye nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina tɛ foyi ye denbaya kelen so kelen
Sini ye sibiri juin kalo kile 21 domi taleno ka akola do jien fanta annani bela jaralen fe ka atogo da ko journée internationale du yoga ni ale farkolo nyanaje shifaya do konye mi me se ga ke shi singa bela jaralen kon fe ka adam ne shifina ka fo tabla shi jela ka uyere o konina farkolo nyanaje mi fanga soro ko sobe jien fanta annani bela jaralen fe ngani ale ere koni bora indi jamana o de konnala nyina tabina ke atako tana ye femi ye yoga ale ka célébrer jien fanta annani bela jarale o fehmi yere koni waliya kera kasangani femi indi ministry Narendra Modi ale ka fen bifi min koni kala kasangani indi ministry Narendra Modi ale koni kelen ko fe ka asigi Assemblée générale des Nations Unies au Kenya ka mununye asigi sinka ka beni samba fla anita aninani wakati olu koni Kenya tigila mawye ayira ka focus yoga ale nafaka bu kosobe kadaka anafaka bu farikolo Kenya la fokata se akli onikado ka fo adamadiya takabulu yere konna Meta Segu ka olu fe non féminin kafo régional de Segu ani féminin kafo bureau national olu koni ye sigi bake min kera Segu ka fe non kasangani juin kalo kleta ani shekin temeni ni sigi konte do were ye féminin Segu kafo musulakaw olu ni féminin bureau national musulakaw u se ka sigi chugo emna ka masala ani ka se ka ukala yinu ka olu da tabalika ka se ka nyefo chugo ani nyata ka sira soro ola chugo ya mina kena min ka ira la kafo musulaka kemefla olu de koni senyera ni la jebanyere ula farikolo nyanaje bina kuka alibi anga jamana ministri mnyeshino farikolo nyanaje ani shifina ko mani oyo monsieur Abdul Kasim Fomba akoni kumara kasangani anga jamana koni beka juba mila be mi mena kasababu yeka ayesi jamana koni bisimila mi yerla ayira ka kuma ko ndala ka fuko alere koni sojalendo ko sobe kadangani ataka laje ko anga jamana shifina ko yere koni kelunu ka bulika joba de sabati femi ni je yere koni akumbe choko nyuma oni akechoko nyuma yere konna mina aye raka kuma konda la ko jama kulu folo bisimlani oye Burkina délégation ye kunungo ko wani alama bashike bi fana juma una Niger fana délégation o bisimila amba fo alaka time ko yumandi Mali kuna foni bolo sala jabaro nunu ne bidan skike anga bi kuna foni ola amba fo ni ci aka la mel ko yumana ala ko ambe anyona were ala kan shijo ko makono